Demestibi jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw minnu sigilen don a ka jabarani lajɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw kɛlen don ka dɛnɛ min ta ka da Demestibi kan k'a ka kunnafoni soba ye kuma bɛɛ lajɛlen na an fana b'an cɛsiri ka ɲininiw kɛ ka di aw ma pour que aw fana bɛ se ka bɔ kunnasiri kɔnɔ cogoya min na dɔgɔkun ani Aziz Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka Demestibi ka walanbolo sanfɛ o kun ye pour que an bɛ se ka kalanw kɛ an ka kanw na cogoya min na bamanankan na aw bɛ se ka walawalaliw sɔrɔ cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la depuis an ye fɛn daminɛ alhamdulillah an bɛ weleliw ni commentaires sɔrɔ ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ baara in ka ɲi parce que n'i y'a mɛn jamana kanw fana don pour que denmisɛnninw fana bɛ se ka faamuyali k'o la cogoya min na o fana ye anw sigikun dɔ pour que an bɛ se k'o kɛ cogoya min na o hukumu kɔnɔ Demestibi ɲɛmaayaso ni Aziz jɛra ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɛ ka se k'o baara in lawaleya an b'o de kɔnɔ don o don mais bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni an bɛna kuma jamana kunnafoniw de fana kan parce que kalan fana kɔfɛ n'i y'a mɛn fɛn caman bɛ yen kunnafoni fana bɛ se ka sɔrɔ fɛn dɔ kɔnɔ an bɛ se ka walawalali k'o la cogoya min na aw bɛ se k'o faamuya i n'a fɔ bi an ye bakuruba dɔ ta an bɛna jɛ an bɛ walawalali k'o la mais sɔn'o cɛ n bɛ Aziz fana ɲininka fɔlɔ ni folikan dɔ b'a bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔnni an ka don an ka bakuruba ninnu kɔnɔ Aziz Nula basi t'i la kɔni basi tɛ an bɛ comme n y'a fɔ dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc an bɛ kalanw kɛ an ka kanw na cogoya min na mais ni fɛn fana bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ kunnafoniya ni fɛn minnu bɛ an bɛna an b'olu walawalaliw kɛ faamuyali ka se ka sɔrɔ o fana na maa i ɲininka n'a y'a sɔrɔ ni folikan dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma sɔnni an ka don bakuruba ninnu kɔnɔ. Bon e y'o fɔ ka ban an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn n'u ka waati cogoya ye a bɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ni walanw bɛ yen nɔ an b'o kɛ ni jamana fana kunnafoni minnu bɛ an ka yetaw la min ye an bɛ kuma o kan parce que an yer'olu de la caman effectivement ka na laban walanko la effectivement voilà donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini u fɛ k'u ka ja partager sabula lundi min bɛ nalen an bɛna kuma mɔgɔ minnu kan u taara walasa ka constitution kura labɛn effectivement donc a baaraw bɛna daminɛ an b'a ɲini mɔgɔw fo ka ja ninnu cari ka so mɔgɔ hakili dɔ yɔrɔ ka sɔrɔ a la quoi effectivement ok foli kɔfɛ an y'a yira la k'a fɔ bakuruba dɔ b'an bolo an bɛna kuma o kan an b'a daminɛ an ka bakuruba fɔlɔ la ni o ye nouvelle projet de la nouvelle constitution an y'a ye o baaraw kun daminɛna mais mɔgɔ dɔw taara sisan minnu yɛrɛ de bɛna baara in bɛɛ lajɛlen laban cogoya min na mois de mars la baara in fana bɛ se ka kuncɛ cogoya min na sɔnni an ka taa référendum na mais fɛn caman b'a kɔnɔ an y'an da mɔgɔ la Aziz kuman'o kan i n'a fɔ laïcité ninnu bɛ cogoya min na souveraineté fɛn o fɛn b'a kɔnɔ an ye don dɔ la an ye barokun dɔ ta pour que an ka se ka walawalali k'o la cogoya min na o mɔgɔ minnu fana taara an bɛna essayer ka kuma o de kan Aziz fana bɛ se ka fɛn dɔw fɔ la pour que an bɛ se k'o faamuya parce que projet in mɔgɔ minnu taara olu de bɛna baara laban in kɛ ka se mois de mars ma sɔnni an ka taa référendum na voilà Aziz n y'a fɔ cogoya min na o mɔgɔ minnu taara mɔgɔ 50 ɲɔgɔn de taara pour que olu bɛ se ka na baara in kɛ cogoya min na mais sɔnni o cɛ e yɛrɛ yeta jumɛn la en même temps mɔgɔ minnu taara faamuyali jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo a ko in na sɔnni an ka se référendum ma parce que baara in bɛɛ bɛ kuncɛ mois de mars la. voilà i b'a dɔn depuis bi tɛ kabi Aziz ma se n tora k'a fɔ n ko maliyɛnw bɛ tirikitɔrɔgɔ minnu kɛ dɔnniya nɔfɛ ekɔli la an ka ɲɛmɔgɔw b'an kɛ baganw ye ni tubabukan mɛn parce que u bɛ na an ma ni an ka kan ye n'u y'an sɔrɔ ka ban donc u b'an kɛ baganw ye olu yɛrɛ b'a balo anw na wele cogo minnu b'an ka wariw kan n y'a yira an k'a bɛɛ lajɛlen ye kan ye de maintenant kan in mun de kɛlen don k'a sinsin jamana marabagaw tɛ a bɛ jamana constitution de la donc o constitution de bɛ boli jamana marabagaw kan donc taasira ko de don mɔgɔ min mana na la cogo cogo o ye o taasira kelen in de ta an ko k'o taasira in de falen o de ye ka jamana constitution falen donc Aziz la u ko maliyɛnw ka taa kuma ka t'u fɛla fɔ o fɛla fɔ de la ko ka sariya kura sigi o kuma fɔra o fɔyɔrɔ kelen de fana na a fɔra ko ka faso kanw don ba la an bɛ min kɛlɛ la parce que n'i bɛ fɛ ka kɔnɔ fara i bɛ da de bɔ a la kalan ka ɲɛ o gulonlen don kanko in de la nafolo ko gulonlen don kanko in de la Mali souveraineté ko gulonlen don kanko in de la ani Faransi ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen o kelen in de don donc a bɛɛ gulonlen don kan in na mais marabagaw de tun b'a ye kosɛbɛ voilà donc avant projet bɔlen mɔgɔ min tun y'a ɲɛmɔgɔ ye Fuseni Samake fa tun ko k'a bɛ langue officielle kɔrɔ fɔ an ye o langue officielle kɔrɔ ye k'aw bɛ baara k'a la a ka jamana cakɛdaw bɛ fɛn k'a la a ka kiiri bɛ tigɛ a la école bɛ k'a la an b'a dɔn ko langue officielle kɔrɔ o ye o langue officielle an b'a dɔn k'a kɔrɔ o ye o tɛ mais olu ma yɔrɔ min fɔ ka d'a kan i b'a dɔn ye min ye a bɛ tubabuw ka culture kalan donc o de ma fɔ ka d'a kan u m'o fɔ ka d'a kan ka taa sɔrɔ o de don parce que n'i bɛ baara kɛ mɔgɔ ka kan na i b'a tigi ka culture kalan o ye diyagoya de o misali dɔ ye jumɛn ye i b'a ye an ka sow kɔnɔ a tun bɛ fɔ de ko ani sɔgɔma o bɛɛ tigɛra san ka kɛ f'a ka fɔ bonjour et puis n'i bɛ kalan kɛ mɔgɔ ka kan na a tigi ka ko ye cogo i bɛ ko ye ten de a tigi de bɛ kɛ e ɲɛ ye ale de bɛ ka bere minɛ donc e bɛ kɛ ɲɛfiyɛntɔ ye
ɲɛ b'a la o de la faransi y'a ka diinɛ ko ye cogo min na mali fana y'a ta ye o ye cogo kelen na hali n'a sɔrɔ ka lahalaw tɛ kelen ye mais olu ta bɛ cogoya min na an y'o kelen ta an fana y'o kelen ta parce que anw ɲɛ ye faransɛw de ye anw bɛ faransɛw de représenter diɲɛ kɔnɔ faransɛw de bɛ kuma anw tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ anw tun bɛ taa guerre kɛ faransɛw de tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ ɲɛ b'a la donc o langue officielle ko min bɛ yen réseaux sociaux kan yen de ye mankan créer avant projet bɔlen ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan yɔrɔ filanan min y'i da o la o kɛra laïcité mali alimamuw ko k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ko ka laïcité bɔ mali constitution na ne b'a fɔ ko ayi parce que an ka mɔgɔ kalan caman diinɛ ko sira kan u caman bɛ dun ni tubabukan in de ye ɲɛ b'a la laïcité munna a ma sɛbɛn anglais la munna a ma sɛbɛn japonais kan na munna a sɛbɛnna français la parce que français de ye jamana langue officielle ye donc ni jamana langue officielle falenna laïcité in fana kɔrɔ bɛ fɔ a bɛ bɛn kumaden min ma mali kɔnɔ ni dɔw yɛrɛ ko ko kusaya o kɔrɔ ye mun ye bɛɛ k'i ta kɛ n'u ko ten an bɛ sɔn o ma n'o tɛ laïcité kɔrɔ tɛ o ye an y'o fɔ ka tɛmɛ o a kɔrɔ de ye ko k'a mara ko diinɛ ko kuma t'a la ani bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ n'o tɛ kelen y'a ye voilà an ka ko kɛ diinɛ ko t'a la ani bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ n'o tɛ kelen donc o la i b'a ye an bɛ fɛn don an bɛ fɛn minnu dɔn bon toujours problème bɛ o laïcité o kan kelen in de nɔfɛ langue officielle ko in parce que avant projet la olu ye i b'a dɔn kabako ko don dɛ k'aw ka sariya kura dilan aw bɛ to sariya kura ladege dilan k'a fɔ o kɔnɔ ko français y'an ka kumakɛkan ye min lakodɔnnen don mais o bɛ don hakilima fɛ cogo di a ka gɛlɛn et puis jamana mɔgɔ kalandenw de fana y'o sɛbɛn ye fɛn min ma voté fɔlɔ olu yɛrɛ de y'a ye ten mɔgɔ minnu ye constitution sigi dɛ olu yɛrɛ de y'a ye ten ko français kan ka c'est comme si i n'a fɔ ala ye adamadenw dan cogo min na olu y'a bila u kunna donc ala de ye français kɛ mali langue officielle ye quoi n ko mali constitution sɛbɛnbaga dɔ ko ne ma ten ko n'i y'a mɛn baara kɛ français la ko ala de kitira la mais avocat ba dɔ fana b'a commission kɔnɔ n'o ye Cheikh Umaru Kunare ye ale fana ko ko non n'an ko an bɛ bɔ nin na sisan ka taa ko nafolo ninnu olu fɛn ninnu k'u bɛ sɔn k'an sɛgɛn dɔɔni pour que an t'a dɔn wari min bɛ bɔ yɔrɔ min na parce que k'an ye français ni fɛn ninnu gɛn donc n'an ko an bɛ dɛmɛ ni fɛnw ɲini est-ce que an bɛna se ka wari sɔrɔ ka se ka na ni an ka laɲini ye k'o bila constitution fana kɔnɔna parce que ale ka kuma lase dɔ la a y'o fɔ quoi. o bɛ min fɔ ni musakako ye a bɛ n'a fɔ ni safinɛ minɛ cira sisan olu ka mun de b'o la. non foyi parce que ale ka sira ale tɛ ko a den tɛ ko bon n'a fɔra sisan ko mali ye équipement militaire san a wari bɔra jɔn kun a bɔra Asimi de kun ayi a wari ma bɔ Konare kun a ma bɔ Sadio kun dɔɔni bɔra bɛɛ lajɛlen de kun ka kɛ k'a kɛ o fasoden kelenw de fana ko k'olu ka kanw don ba la a wari tɛ bɔ Cheikh Umaru kun a tɛ bɔ Asimi kun. a wari bɛ sɔrɔ fana. a bɛ sɔrɔ. ni nin wari ma sɔrɔ. o b'a yira ko mali ka dugujukɔrɔ nafolo ko nkalon don. awɔ nkalon de don. ka taa kɛ dugujukɔrɔ nafolo b'a bolo mais aw tɛ se ka a don. aw yɛrɛ ka taaɲɛ da fɛ o kɔrɔ aw t'a ka taaɲɛ yɛrɛ fɛnw don. c'est vrai. donc musakako yɔrɔ o tɛ prévu kanko yɔrɔ la. Asimi ye discours min kɛ bamanankan na. yala musaka de sarala walasa ka kɛ bamanankan na. ayi musakako tɛ o tɛ ɲɛ b'a la prévu tɛ yen tugun. olu yɛrɛ minnu ye constitution sɛbɛn olu tila ka taa débat politique la o dugusajɛ ka tila ka taa constitution ɲɛfɔ bamanankan na munna u m'a fɔ ko fo ka musaka dɔ di olu ma o kɔrɔ ye o musakako fana sigilen tɛ kalakan ye tugun RFI bɛ ka bamanankan a bɛ ka don kibaruw lase a la Mali de bɛ ka wari sara RFI ya u ka musakako fana tɛ kalakan ye tuguni i ɲɛ b'a la u ye prévu fɛn fɛn fɔ ka kanko in sumaya a si tɛ kalakan. hali Mali avocat ba dɔ ko n'an ye an ka langue kɛ officielle ye k'o kɔrɔ ye k'an bɛna baara daminɛ la ko n'an bɛna lettre ci Burukina ma k'an bɛna Burukina jagoya ko ka kuma bamanankan na wa mɔgɔ kalannen de nin fɔ tan dɛ Burukina président nana Mali la yan nɔ Ibrahim Traoré a kumana bamanankan na ne ma jagoya Asimi ma jagoya a ye kuma yɛrɛ tiɲɛ yira a yɛrɛ ko ten ko n bɛ se ka min ɲɛfɔ aw ye jurakan na a y'a ɲɛfɔ jurakan na ne y'a faamu e y'a faamu olu yɛrɛ avocat y'a mɛn e y'o faamu cogo di o kɔrɔ u ka o prévu ka jamana wɛrɛ jagoya ka kuma an ka kan na o sigilen tɛ kalakan. Iran président Iran kɔkan minisiri nana Mali la yan nɔ Mali y'a jagoya ka kuma français la n ka kuma n'a ka kan de la Ablaye Diop kumatɔ la est-ce que Iran ye Ablaye Diop jagoya ka kuma français la non Mali yɛrɛ constitution de bɛ Ablaye Diop jagoya ka kuma français la i ɲɛ b'a la donc Fuseni Samake ye langue officielle ko kuma min fɔ ko halisa ko kɛlɛ bɛ yen de donc olu ye walikan ta k'o lakodɔn ka nɔgɔ b'o la ka sɔrɔ k'a sɛbɛn ko wayi ko jamana bɛ se ka sariya ta ko k'a yɛrɛ ka kanw kunnasigiya quoi i b'a fɔ ko faransɛw de y'an ka constitution sɛbɛn maliyɛnw yɛrɛ de y'a sɛbɛn malidenw yɛrɛ minnu ko k'olu bɔra Sunjata ninnu ni Modibo ninnu ni Cɛba Tarawele ninnu na ani Samori Turew la olu banna tubabuw ka min ma an ka nin mɔgɔ kalannenw filɛ ko o de kɛ u sinsin yɔrɔ ye quoi
donc a bɛ n'a fɔ an tɛ se k'an ka mɔgɔ ninnu ka duwawu sɔrɔ abada donc a bɛ n'a fɔ u su bɛ kɛ danga de don ye jamana ma parce que u ye kɛlɛ kɛ ko min na u jeli bɔnna ko min na u mɔdenw y'u kuma su don a misali dɔ kɛra Dieng mɔgɔw bɔra ka kuma Dieng tɛ dɛ mais Dieng Van Baxi ninnu ka yɔrɔ fanfɛla Arsenal n'a ka mɔgɔw ye min da olu kan u ye mɔgɔw fagali minnu kɛ yen f'u kaburu bɛ yen bon o vidéo bɛ bɔ ka yira maliyɛnw na ORTM na halisa maliyɛnw bɛ ka girin Faransi nɔfɛ o de la ni mɔgɔ min ɲin t'a dimi a tɛ fura ɲini a ɲina quoi donc ni jɔnya ni tɔɔrɔ tɛ digi farafin na farafin tɛ se ka évoluer a tɛ se ka évoluer fo de ka diga na f'a ka diga na de an ka dɔn nin tɛ ko kɛta ye an kan ka falen adamadenw kan ka falen diɲɛ nɔfɛ de o farafin kelen o tubabu kelenw de nana farafinw cɛya nɔ ka t'u feere timini i b'a dɔn ni farafinw yɛrɛ bɛ sukaro histoire dɔn farafinw man ka sukaro dɔn quoi ka jɔnya yɛrɛ kolokolo kosɛbɛ sukaro nɔ b'a la parce que tubabuw k'u mago bɛ sukaro sɛnɛlaw la donc il faut que farafinw de ka taa baara kɛ o sukaro sɛnɛyɔrɔ olu la kosɛbɛ u yɛrɛ bɛ sukaro sɛnɛ mun ye sukaro sɔrɔ ka dun ɲɛ b'a la o kow bɛ diɲɛ kɔnɔ histoire la i y'a ye farafinw ka baara k'a datugu tubabu kelen ninnu de y'a kɛ i ɲɛ b'a la olu ka taasira ye min ye olu ka ko yecogo ye min ye olu ka kunnafoni bɛ di cogo minnu ye olu bɛ diɲɛ ye cogo min na u b'u yɛrɛ ɲɛfɔ ni sira min ye n'o y'u ka kan ye n'o de b'u kofɔ parce que adamaden ka kan i ka communication kɛlan de don i ka kumaɲɔgɔnya kɛlan de don i ka culture i ka culture b'i ka kan de kɔnɔ donc n'i ka kan tila la i ka culture bɛ tila i la n'i ka culture tila la i ka identité bɛ tila i la donc i tununen diɲɛ kɔnɔ c'est vrai o tɛ yan donc anw bɛna sariya de ta taalen ɲɛfɛ ko ka an yɛrɛ ka kan ko k'o officialiser o tuma français min bɛ an ye français de ye sisan ɲininkali bɛ o de la siɲɛ dɔ la n ko président ka discours Assimi ye discours minnu kɛ bamanankan na ka tila ka min kɛ tubabukan na a bɛ don politique ko minɛn kɔnɔ wa a bɛ kɛ i n'a fɔ halisa an bɛ k'an bolo biri ɲɔgɔn hakili kan 30e ɲɔgɔn la a ye discours min kan kumana o kan o ɲɛna 20 janvier an nana ye a y'o discours fana lana tubabukan na o kuma na o 30e ɲɛkɔrɔla la ta kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna olu mɔgɔ tɛ 20 janvier ta la u tɛ fɛ ka 20 janvier ta mɛn yan mais mun na a tɛ f'u ka kan na i b'a ye yan de ko se kɛra farafin hakili la farafinna marabagaw kana dan ka vɛsiw don dɛ tubabuw t'u bonya o de la i b'a ye diɲɛ koba fɛn fɛn bɛ wuli farafinw ta y'a la dɔrɔn soit u bɛ tugu dɔ kɔ ye ten i b'a ye farafin tɛ se ka diɲɛ koba foyi daminɛ o ko tɛ diɲɛ kɔnɔ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ lajɛ OTAN bɛ ka dɛmɛ don Ukraine ma OTAN bɛ k'a ka dɛmɛ yira a yɛrɛ k'a ka maramafɛnw bila ka taa Africains sera ka mun de kɛ foyi Africains ma se ka foyi kɛ a bɛ i n'a fɔ sama kɛlɛ la sɛ tɛ se k'i da don o la donc Africains bɛ ten de ni y'an ye an bɛ mɔgɔw ɲɛfa tɔnɔ la mais dusukun falen don dusukasi la ɲɛfa tɔnɔ dusukun fa mɔnɛ farafinw bɛ ten de bon farafin minnu y'a faamuya olu bɔra misali la Rwanda minnu y'a lajɛ u bɛ ka télé u donnen don télé dilan la sisan u télé dilan wɛrɛ fɛ yen ko walasa ko télé minnu bɛ don ko ka dɔ b'o la et puis e cɛ b'a dɔn an mɛnnen don an yɛrɛ kan dɛ Rwanda ye télé dilan daminɛ ninnu télé sugu ninnu de la wayi Kukala bɛ télé minnu na o tɛ dɛ ninnu télé sugu o y'a daminɛ o de écran plat ninnu a bɛ n'a fɔ ni Mali ko k'a bɛ don télé dilan na n tɛ LCD o ya ni Mali ko k'a bɛ don télé dilan na Mali tɛ taa daminɛ fo 1980 télé o la o Mali b'a daminɛ ninnu de la mais hakili tɛ ka se k'a ye voilà donc u tila k'a don sariya kelen kɔnɔ k'olu bɛ ko état bɛ se ka modalités ta ka Mali kanw ko k'olu protéger o kuma yɛrɛ de man kan tɛ ka fɔ quoi ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn an ka mɔgɔ ninnu y'a sɛbɛn cogo o cogo aw de y'a sɛbɛn sariya la ko français ye langue officielle ye o kɔrɔ ye jumɛn ye Fuseni yɛrɛ Samake sɔrɔla o kɔrɔ ye président bɛ discours k'a la école bɛ k'a la normalement kan foyi man ka fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ ni français tɛ a bɛ sɛbɛn aw ka wari kan o tɛ yan a bɛ tila k'a fɔ tuguni ko état b'an ka kanw protéger an ka kanw protéger kun ye mun ye sisan français de dun ye officiel ye état bɛ n'an ka kanw protéger cogo di kan protéger kun ye walasa a kana sa walasa kan kana sa f'a ka labalo kan bɛ labalo cogo di chinois ka denmisɛnnin fitinin dɔ fana delila ka nin jaabi kan bɛ labalo cogo di ko i bɛ diɲɛ dɔnniyaw de ta ka nana i ka kan kɔnɔ i ka kan bɛ fɛrɛ kan bɛ labalo ten de n'i y'a ye mɔgɔ fɛn fɛn ka kan b'a bolo a ma sa o kɔrɔ ye diɲɛ dɔnniyaw de bɛ ka na u ka kan kɔnɔ n'i ye français ta diɲɛ dɔnniyaw la savant bɛɛ tɛ français ye o mais Poutine ka kumaw bɛ na français la cogo di Albert Einstein ka kumaw bɛ français la cogo di Lavoisier ninnu olu caman ka kuma ani Newton ninnu olu bɛ français la mun na a caman tɛ français ye mais français y'a traduit ka na u ka kan na
k'u ka kan yakubaya k'u ka kan kulɔ k'u ka kan labalo ka na farafinw mara n'a ye k'o kan kelen cogo farafinw kunna halisa an b'o de la an bɛ fɛ k'an ka kan protéger a kana sa an bɛ tila ka taa français kɛ officiel ye donc là an bɛ ka fanga di français ma halisa an bɛ ka fanga di français ma donc an bɛ ka an y'an ka kan faga mais an m'a fɔ an da la quoi ni yɛrɛ kɔrɔ de ko Mali kan yɛrɛ interdit la de quoi kuma in kɔrɔ dɔ ye président dun bɛ discours kɛ bamanankan na mun na tuguni ka sɔrɔ français de officiel ye donc président bɛ ka sariya sɔsɔ walasa a kana kɛ sariya sɔsɔ ye donc ko k'an ka kan officialiser o ye Mali ka francophone ko bannen o kelen de bɛ kɛ misali ye Laginɛ bɛna ye ni ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka k'u ka kan na u bɛ ka fɛn bɛɛ k'u ka kan na an fana t'an ka kan ta o tɛ fila ye Burkina bɛ ka Mali ladege ni Mali ye fɛn bɛɛ kɛ Burkina b'o kɛ o ladege hali ni Mali ye France drapeau jeni Burkina bɛ France drapeau jeni ni Mali y'a ka langue officialisée Burkina fana bɛ ka langue officialisée o la ni an ka ministres ye u bɛ taa ONU na ka taa France dɔgɔya Maliens bɛ tila ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ k'olu kunbɛn k'u taara cɛyakan fɔ mais i b'a dɔn kabako ko don dɛ e bɛ ka France dɔgɔya mais e den bɛ lamɔ France ka taa sira de la e France dɔgɔya France yɛrɛ ka kan na France village a bɛ yɛlɛ i la de o de la i b'a ye an ka autorités bɛ wagati dɔ kɛ u bɛ BESU créer n'olu bɔra yen minnu bɛ na français bɛ tagama olu kan o de la Tomasi ale ye BESU créer ni français ye ale bɔra yen minnu nana français tagamana olu kan très bien bon an fana ta ninnu bɛ kɛ ten de ni Mali ma bɔ France ka sira kan ni Maliens ma u lamɔli ma dabila France fɛ Mali ti hɛrɛ sɔrɔ kɛcogo t'a la parce que hali ninnu taara minnu bɛna France b'u coloniser a bɛ dɛsɛ olu la olu bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na a kɔni mana kɛ cogo o cogo a bɛ laban France de t'a la parce que ale de ka ko ye tiɲɛ ye Mali sariya la a bɛ i n'a fɔ Barikani mɔgɔw tun bɛ min fɔ Mali sɔrɔsiw ye k'an m'a fɔ k'aw tɛ taa ɲɛ dɛ ko mais ko k'aw to France ka kan a tɛ kɛ jamana ye Barikani mɔgɔw yɛrɛ k'o fɔ o t'a dan yan mais o bɛɛ n'a ta Mali autorités m'a fɔ i ɲɛ b'a la donc an ka kan fatuli o de fɛɛrɛ tigɛlen filɛ nin n'o dun kɛra dɔrɔn o ye autorité kɛlen ka jama janfa o ye transition kɛlen ka population janfa parce que transition y'a sɛbɛn de ko Mali kura assisi fɛngɛw kun kan Mali kura de tun bɛ yen o tɛ yan jamanadenw y'u ka baara bila ka taa sɔn a ma ko a ye nin fɛn ninnu ta ba la aw ka tila k'aw cun ni jama ye o cɛ man ɲi mɔgɔ minnu bɛ baara in ɲɛma a mɔgɔ minnu sugandilen don Wanfi b'a la Wanfi tun ye cour suprême président de a taara retraite la Assimi tila ka Wanfi ta ka k'a ka conseil spécial ye o Wanfi bɛ nin fɛn in baara la commission in na Sulemani Fuseni Samake b'a la Sulemani Dey b'a la minnu i b'a dɔn mɔgɔ minnu don quoi u caman ye tubabuya défani hɛrɛw sɔrɔ k'a sɔrɔ an ka kanw tɛ donc a tɛ kɛ tiɲɛ ye u ma k'an ka kanw bɛ se ka kɛ développer sira ye parce que olu ta ye n'o sira ye olu développer ni sira min ye n'o ye Faransi ta ye olu ɲɛ b'o de la donc o b'a yira ko jɛnni ka ɲimi de ka d'an ka gouvernement ye bon an dun ka gouvernement ye fɛn o fɛn kɛ ni min ma ko Modibo Keyita ye nin bɛɛ ɲɔgɔnna kɛ ka tɛmɛ Assimi da la Modibo yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ Assimi m'o kɛ Modibo ye wari falen ka Assimi ma wari falen indépendance Modibo y'o ta Assimi ma indépendance ta ka d'a ma Modibo tun ye usine lana ko yugu doli ka dabila Mali la usine ninnu nana n'o miirina de Modibo tun ye Faransi gɛn Faransi sɔrɔsiw de gɛnna 20 janvier mais an y'a ye hali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko Mali bɛ k'a ka armée dilanni ko o san 62 ka taa sɔrɔ Mali armée b'a san 63 la i n'a fɔ an ka indépendance parce que indépendance taara le 22 septembre o tɛ yan septembre octobre 1er octobre Mali armée créé la maintenant kalo damadamani o kɔfɛ janvier Modibo Keyita ye wele bila jamana minnu bɛ yen n'u ka lasigidenw bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u wele ka na a kɛra 11h wagati de k'a f'u ye ko ale bɛna sira di Faransi sɔrɔsiw ma o de kɛra le 20 janvier 1961 donc Faransi sɔrɔsiw ka départ de 20 janvier armée créée le 20 janvier. mais pourquoi Aziz école ninnu bɛɛ la bɛɛ b'a kalan n'o ye la création de l'armée malienne armée ka u créera ka bɛn le 20 janvier ma hali ni école den dɔ ɲininka sisan o b'o kelen de f'i ɲɛna. i b'a taper Wikipédia kan Wikipédia yɛrɛ bɛ Mali yɛrɛ histoire dɔn ka tɛmɛ maliyɛnw kan Mali yɛrɛ marabagaw ko armée créée la le 20 janvier mais Wikipédia b'a dɔn k'a créé la le 1er octobre
maintenant kuku ka base u cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ base u cɛ le daminɛna juin kalo ka taa laban septembre kalo kɔnɔna na base laban min bɔra a bɛ fɔ base de ma ko la 162 o de ye base laban ye bon an yɛrɛ bɛ k'o tubabu minnu kɛlɛ hali sini anw ka militaires bɛ olu tubabu ka so jɔlen de kɔnɔ o tuma na anw ka fɔtaw an t'a kɔrɔ dɔn ɲininkali bɛ Faransi ye Romains bila ka Romains nɔ bɛɛ tiɲɛ Faransi ye Allemands ka wari bila ka Allemands nɔ bɛɛ tiɲɛ a yɛrɛ fɛ yen mais hali sini n'i taara kɔn na tubabu sɔrɔsi dɔ de bɛ yen nɔ a yiralen don ko monument de ye Mali kɔrɔta ko parce que ko n'o tun ma taa frappe kɛ ko rebelles tun bɛna Bamakɔ minɛ donc an colonisé len don mentalement de Meriba la Diɲɛti bɛ dilan yɔrɔ min na o so in sanfɛ a se ko 1930 de n'i ma fili 1930 ou bien 1913 wa o bɛ yen o de bɛ yen Meriba so in tubabu ka yɔrɔ jɔlen de don o fɛn in kan ka ci Mali yɛrɛ k'a ta jɔ Hollande m'a f'i ye ko Hollande de Indonésie mara mais i bɛ taa Indonésie n'a fɔra i ye ko Hollandais tɛmɛna yen nɔ i ti da la u y'u nɔ bɛɛ tiɲɛ Vietnam ye Faransi nɔ bɛɛ tiɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ Faransi ma deli ka tɛmɛ yen mais hali bi 21e siècle anw de bɛ Afrique yan nɔ ka to k'anw disi gosi ni tubabu ka kan ye n'an taara ONU na an bɛ taa papier jeni ta k'o kalan ka tila k'a fɔ ko an tɛ tubabu ka ko la maakɔrɔ mana taa ONU na a bɛ kuma n'a ka kan de un petit pays comme la France o de la i b'a ye Africain ka développement baliya b'a hakili de la un petit pays comme la France a superficie tɛ hali Congo ta kilancɛ bɔ mais o pays de bɛ Congo coloniser ka Mali coloniser ka Burkina coloniser ka mais farafin bɛ taa min non ma nɔgɔ kabako ko tɛ yan Faransi yɛrɛ ni u yɛrɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u jamana den damaw si t'i kun siɲɛ si ye Norvège ye jamana fitinin de Denmark ye jamana fitinin Suède ye jamana fitinin mais Suédois ni Danois kun armée kun nalen don Mali dɛmɛ i n'a lajɛ o tɛ kabako ye a bɛ i n'a fɔ jakumani ka taa fali dege doni ta la quoi anw ta bɛ ten de Danemark kana Mali dɛmɛ o tɛ kuma solo ya non tiɲɛ yɛrɛ la n'an ko k'an bɛ kuma bɛ wuli k'an ye jamana kɔrɔbaw ye ko barika b'anw na barika b'anw na o kɔrɔ ye Faransi ka barika ka bon an ta yɛrɛ parce que Faransi sera k'an coloniser fo ka tila k'a kɛ a taara k'an to o bɛɛ la an kɛlen don k'a ka gileki kɔ minɛ e b'o faamu cogo di donc ni Mali labɛnnen don indépendance la a ka bɔ ziiri na a ka kɛ yɛrɛ yɛrɛ ye Mali bɛ Faransi ka kan bila kɔfɛ de hali n'a ma bɔ constitution na pewu a k'a kɛ langue filanan ou sabanan k'an yɛrɛ ka an fa kan dɔ ta k'o bila ɲɛfɛ donc discours ka k'o la sariya ka ɲɛfɔ o la i b'a ye diyagoya Mali wari bɛ falen wa ni Mali wari falenna yanni an ka tuma bɛɛ ka to ka UEMOA dɔgɔya o fana bɛ dabila parce que n'an ka wari falen bɔ UEMOA la an bɛ bɔ UEMOA la UEMOA ye jamana minnu bɛ franc CFA dun et puis an bɛ Faransi dɔgɔya an ka wari bɛ dilan Faransi de quoi ne m'a fɔ ko Faransi ka ɲi dɛ a man ɲi mais Faransi mana tiɲɛ cogo cogo Faransi ye Mali ye pire de ye Faransi ka fisa Mali ye o de la Faransi ka langue bɛ kɛ Mali ka langue officielle ye o kɔrɔ b'a jira tubabuden ka fisa ni maliyɛn den o ye tiɲɛ de ye o de la i b'a ye wagatiw kɛra ni Français kun nana Mali la ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ fanga la a da bɛ to i la parce que aw ale de ka sariya k'ale ka ko ka fisa i ta ye tubabu minnu bɛ min na tubabu cɛ kelen kama u bɛ min briefing bɛɛ yɛlɛma a kelen ka kan na hali ni tɔw m'a faamu parce que ale kelen bɛ yen ale kelen bɛ yen o de la i b'a ye an ka démocrates bi galon kan quoi u b'a fɔ ko n'an ko k'an bɛ taa ni bamanankan ye k'o de jama ka ca ko mais ko mɔgɔ minnu t'o mɛn donc olu mago bɛ minorité de la démocrates dun ko k'ale mago bɛ majorité de la min ka ca donc min ka ca an ka mɔgɔ bɛ ban o ta parce que k'o t'olu arrangé donc min man ca o b'o ta walasa ka balo jama la n'a fɔra e ye ko Chine militaire ka ca ni Mali fonctionnaire ye e se bɛ da la militaire Chine militaire ka ca ni Mali fonctionnaire parce que olu ka militaire bɛ taa 2 millions 1 million o ni Inde mais Mali fonctionnaire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ mɔgɔ 200,000 bɔ non a tɛ tɛmɛ o kan ɲɛ t'a la et puis an b'a la fana ko baara t'an bolo anw dun ka population o de bɛ Chine capitale dɔrɔn kɔnɔ o de la n y'a f'i ye an siɲɛ dɔ la n ko n'i ye an ka jamana marabagaw ta k'u sigi Chine kunna kalo kelen fa bɛ wulu la u tɛ se député 2,000 e bɛ se k'olu mara cogo di mɔgɔ miliyɔn 20 e dɛsɛra k'olu ka sɛgɛ furakɛ mɔgɔ miliyari 1 mana di e ma mɔgɔ miliyɔn 1000 n'o tɛ se i t'a ye yɛrɛ ɲɛ t'a la donc o langue ko in o gulonnen don nin cogo in de la a espoir bɛ dɔgɔya ni yɔrɔ min ye parce que u y'a ko ta ka kalifa mɔgɔ la 100 sigi la a 80 bɛɛ y'a ka kalan kɛ tubabu la koro b'a mɔgɔ fari de da maa si tɛ se ka kini dun ka to fɔnɔ donc n'i ye tubabu ka taasira kalan a ka gɛlɛ i ka miiri yɔrɔ wɛrɛ ye quoi parce que olu fana bɛ kalan kɛ waati min na n'i y'a mɛn i bɛ sugandili kɛ caman de yirali la kelen dɔrɔn de kun yiralen n'olu la tubabukan in dɔrɔn o tubabukan de kɛra sababu ye fo bi san 63 hali kulo nɔgɔ bɔnna Mali tɛ se k'a dilan
donc b'a yira ninnu talen don sa jagoya condition bɛ u bɛna min fɔ baara bɛ kɛ n'o ye ninnu ye bɛnna min kan parce que a tɛna bɔ bilen o avant projet ma bɔ ka yira président yɛrɛ ko nin min bɛna kɛ k'o bɛ to dogo de la o kɔrɔ ye nin tɛ labɔ ko mɔgɔ k'i hakilina fɔ nin kan bilen donc ale bɛ to dogo la donc ni référendum sera maintenant min bɛna k'a ka problème ye a bɛna kɛ maliyɛnw kɔnɔ ko n'aw taara référendum na ko b'a yira ko Assimi de ka d'aw ye mɔgɔw tɛ fɛn dɔ de faamu quoi Mali ko ni Assimi ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Assimi nana sɔrɔ Mali bɛ yen Assimi t'a ka Mali to yen ATT mana sɔrɔ Mali bɛ yan a ma taa ka Mali to yan Modibo nana Mali sɔrɔ yen Modibo taara ka Mali to yen u ni tubabuw bɛnna cogo cogo u taara ka Mali to yen u ni tubabuw kɛlɛla cogo cogo u bɛ na ka Mali sɔrɔ yen ɲɛ b'a la donc référendum ko in n'u kɔni ye tubabukan kɛ première langue officielle ye u y'u cun ni jama ye wa u ko ko CEDEAO président bɛ kiiri a ka walew la waati min na n'a bɔra fanga la olu fana bɛ kiiri n'u ta ye an tɛ ka fɔ nin ye ko IBK y'an ka wariw suɲɛ ninnu y'an ka wariw kɛ tan an tɛ k'o fɔ u tɛ ka kiiri u kɔfɛ olu fana bɛ kiiri u kɔfɛ o fana mana yiri min turu o fana bɛ falen an b'o ye i y'a ye voilà donc indépendance tacogo kelen min tora o ye wari de la ka falen o kɛra kayi armée de la ka gɛ o kɛra usine nana o kɛra fɛn kelen ma deli ka kɛ dɔrɔn ka Mali langue officielle falen kayi o ma deli ka kɛ kayi constitution na k'a daminɛ Modibo fo Assimi fo an bɛ don min na ko bi mercredi don a ma deli ka kɛ Mali langue officielle ma deli ka falen donc ninnu y'a kɛ sisan voilà olu fana kɛlen ka Modibo dépasser parce que n'u y'a kɛ président kura min na sans doute n'a bɛ baara kɛ ni bamanankan ye dɔrɔn français ba bɛ falen ala tɛ munumunu bon n'a fana falen an b'a garanti minɛ France la donc an bɛ France ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ninnu to ɲɔgɔn bolo anw k'an sen bɔ a la e ma ye Uranda ye i kɛ a yɛrɛ ye Uranda jamana fitini Sikaso région ka bon n'a ye Sikaso région ka bon ni Uranda ye mais o Uranda de filɛ nin ye ka Congo ka avion bombardé o don k'o tɛmɛna ale ka dugukolo kunna a ye avion minnu san n'an bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ avion ninnu bɛ Congo bolo i m'a ye avion ninnu bɛ Congo bolo donc an fana b'an jija de sisan ka baara k'an ka kan na parce que k'an sen don technologie la o de la Algérie fana bɛ k'i kɔ da Rwanda ko la sisan technologie ko la farafinna bɛɛ mais a jamana kelen kelen fɛn bɛ Mali ka indépendance ka kɔrɔ a fila bɛɛ ta ye mais olu b'a ɲɛ u b'a ɲɛ hali semaine tɛmɛlen Algérie ye maliyɛnw bila ka n'u faso la i y'a ye aw taara maa min dɛmɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ta olu k'u k'u yɛrɛ ye ka développer fo aw bɛ tila ka taa tunga la u b'aw gɛn ka segin aw faso la halisa an tɛ c'est comme an ka autorité ka ko bɛ i n'a fɔ n'i taara tunga la i ma wari sɔrɔ i ma hakili sɔrɔ an ta bɛ ten de perte fila i ma wari sɔrɔ i ma hakili sɔrɔ ka taa sɔrɔ n'i taara tunga la n'i ma fɛn sɔrɔ i kan ka hakili sɔrɔ mais an ta a fila si tɛ yen o de la i b'a ye an bɛ déplacer an bɛ taa an dafɛ jamanaw la an tɛ foyi faamu Mali autorité bɔra yan hali a maloya m'a minɛ ka taa Rwanda ɲininka a ka fɛɛrɛw la mais an nana an ma se k'a kelen labaara an kɔni ye Rwanda ka misaliw ta k'a kɛ ka Faransi kɛlɛ i n'a fɔ Rwanda ka kɛlɛ juguyalen u ka radio dɔ tun bɛ yen nɔ ko radio Mille Collines parce que Rwanda kuluw ka ca quoi donc o radio Mille Collines k'o tun sen bɛ Rwanda kɛlɛ juguyali la donc an fana ye RFI ninnu ni fɛngɛ ninnu ko ye mais a ye RFI gɛn ka France 24 datugu ka tila tuguni k'a ka kunnafoni fɔ olu ka kan na donc Faransi kunnafonilen don ka tɛmɛ Mali kan donc halisa anw ye Faransi ka talon dugumala de hali bi donc ni langue officielle ma do souveraineté ko kuma b'an bolo ziiri do a bɛ n'a fɔ an bɛ ziiriw kalan na école la cogo min an bɛ ka taa histoire dɔrɔn de kalan a banna ni minnu bɛ ɲɛmɔgɔ la olu bɛ balo jamana kɔnɔdenw na n'o tɛ Mali ka taa ɲɛ a kuma man ca yɛrɛ a kuma man ca fo n'a sɔrɔ fɛɛrɛ tɛ maa min kɔnɔ voilà donc kuma min kɔni b'an fɛ k'a lase u ma o yɔrɔ la o ye u ka fakanw don ba la o de la an y'a ye tile fila in na Choguel taara Ɲɔrɔ Serifukɛ fɛ yen ka taa kuma ni Serifukɛ ye bamanankan na a bɛ taara di Serifukɛ ye a ka kan na mais i b'a dɔn ni mɔgɔ tɛ baara k'i ka kan na quoi taasira tɛ k'i la quoi n'a fɔra ko Buye mɔkɛ ko tɛ dɛ a fa an mɔkɛya de bɛ se Buye fa ma o tɛ wa Cheikh Namala John de taara ye américain tɛ o français kelen de mana minɛ ka taa fa a histoire dɔnkili bɛ mais n'a fɔra ko o den bɛ ka mara o Buye bɛ ka mara jamana min kɔnɔ ko o jamana sariya yɛrɛ taara Buye fa minɛbagaw de fɛ an bɛ tila tuguni k'an bɛ taa trophée ta ko k'o di Buye ma an ma yɛlɛ a la c'est comme mɔgɔ min ye aw ka du ci ne ka bɔ olu fɛ yen ka na n'olu ka taabolo ye ka n'o kɛ diplôme ye k'o d'e ma quoi ma yɛlɛ i la tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ tubabu ye k'o kɛ abada mɔgɔ minnu ye tubabu dɛmɛ ka guerre kɛ e ye Faransi ka médaille dɔ ta ka na d'olu mɔdenw ma yan non parce que a b'a dɔn Faransi b'a dɔn kɛko b'ale la mais kɛko tɛ ninnu na o de bɛ Faransi kun na o ka n'an ye k'an bɛ taa ONU tribune na dɛ tubabu tigɛlenba de don an na mais n'u y'a kɛ cogo dɔ la diɲɛ tɛ diya quoi
donc fana b'a to yen o fana b'a to yen ten c'est comme baganw b'u tile kɛ adamadenw b'u tile fana kɛ mais ni min mago jɔra min na an b'a ye sa min ta ye tiɲɛ ye dɔ in bɛ dɔ in minɛ k'o don a sagonada fɛ o la i b'a ye Poutine ko ni 3e guerre mondiale kɛra olu fɛn ko Afrique bɛ dugumasara cɛ mais tiɲɛ de don Africains filɛ an tɛ foyi kɛ n'an ti arabu ka jaga nɔfɛ an bɛ ka tubabu deli dɛmɛ la jamana kuntigi yɛrɛ premier ministre b'a fɔ ko dɛmɛ bɛ karisa bolo k'a banna k'a d'a ma ka taa sɔrɔ Pakistan un pays pauvre Pakistan ko arme nucléaire ko bɛ ka taa cogo min na ko n'ale ma sen don nin na k'a ma ɲi un pays pauvre hein, Pakistan o don yɛrɛ accident dɔ kɛra o fɛ yen nɔ o caman sara o Pakistan olu ka président ko k'u bɛ arme nucléaire sɔrɔ ko n'a musaka bɔ yɔrɔ min na a bɛ bɔ yen k'ale ni Pakistanaw bɛ bin de ɲimi mais bi arme nucléaire bɛ Pakistan bolo Faransi bɛ tabali gosi yɔrɔ min na Pakistan fana b'a gosi anw filɛ nin ye bi foyi ala anw yɛrɛ tɔgɔ la wari dɔrɔn an ma se k'o bɔ k'a sɔrɔ a se b'an ye a se b'an ye mun ye seko in don anw hakili de la anw fɛ ko sanu ninnu de se ka taa sɔrɔ se fɔlɔfɔlɔ ye adamaden hakili de o la an delila k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ nafolo ni kɔgɔji tɛ jamana foyi développé mais o tun y'o don an kunna n'i y'a ye tɔw développera kɔgɔji tɛ Laginɛ yan Laginɛ bɛ Faransi ɲɛ yan non Laginɛ bɛ Uranda ɲɛ yan mais kɔgɔji tɛ Uranda o kɔgɔji tɛ Uranda i y'a ye donc olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Iranium min bɛ Niger a tɛ Amérique bolo Iranium min bɛ Niger a tɛ Russie bolo mais bombe min bɛ Russie bolo k'o jaga tɛ Afrique yɛrɛ bɛɛ bolo kuma tɛ Niger ma diɲɛ jamana 5 minnu bɛ yen n'u ka uranium ka ca ni bɛɛ ta ye i b'a kalama Namibie b'a la Namibie b'a la Kazakhstan b'a la Iran b'a la ani Niger Niger uranium ka ca panw ka tɛmɛ Europe n bɛ se k'a fɔ Europe tilan bɛɛ ta kan mais ogive nucléaire min bɛ Faransi bolo o tɛ Niger bolo courant min bɛ Faransi n'a bɛ produire ni uranium ye o courant o min bɛ Faransi bolo o tɛ Niger bolo ɔ Niger ka université dayɛlɛ kun ye jumɛn ye ka kalan kɛ dɔrɔn ka taa ka tubabu ka histoire ziiri kalan dɔrɔn kan on ne fait qu'apprendre les histoires a bɛ i n'a fɔ an tun bɛ ɲɛfɔli dɔ la bi depuis Jésus ma na fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ ko sinsin yɔrɔ jan ko n bɛ dugukolo kɔrɔta gɛrɛku ka dɔnnibagaba dɔ y'o kuma fɔ a kɛra dabalibanko ye ja a kun kɔrɔ de les leviers yɛrɛmadɛmɛlanw n'i bɛ fɛ ka donni dɔ kɔrɔta i bɛ fɛn dɔ sigi ka nɛgɛ bere dɔ don o kɔrɔ k'a kɔrɔta an tora o la bi denmisɛnnin dɔ ye ɲininkali kɛ ko ko u bɛ ne wele ko karamɔgɔ bɛ wele ko monsieur quoi u b'a fɔ ne bamanankan na ko monsieur ko nin fɛn k'an y'a kɛ semaine tɛmɛlen ko nin nafa yɛrɛ ye jumɛn ye levier ya o y'a sɔrɔ u y'a kɛ tubabukan na ne tun bɛ n'a ɲɛfɔ ye bamanankan na a ko ne ma k'olu y'a kɛ k'a nafa ye jumɛn ye n sinna dɔrɔn ka ciseau ta k'a yir'a la ten u bɛ levier min kɛ ko interappui dɛ o misali yɛrɛ ye ciseau ye o kɔrɔ ye mun ye e b'i tɛgɛ fanga min kɛ tantɔ o bɛ don ciseau minɛ yɔrɔ ninnu na cɛmancɛnin dɛ ciseau la cɛmancɛnin dɔ t'a la fanga bɛ sinsin yen kan o de ye appui ye maintenant donni o ye papier ye o bɛ don ciseau da fɛ donc ciseau b'o tigɛ n y'o misali yir'a la dɔ bɛ yen ko interrésistant o kɔrɔ ye mun ye ni donni bɛ cɛmancɛ la a bɛ na o burɛti donc fanga bɛ sinsin yɔrɔ min kan o ye burɛti sen ye donc fanga yɛrɛ e bɛ fanga kɛ burɛti kala la maintenant donni bɛ cɛmancɛ la bon levier misaliw de filɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ mais an bɛ taa histoire kalan dɔrɔn k'a ziiri kalan dɔrɔn k'a récit dɔrɔn le levier est une barre rigide qui sert à soulever des charges a banna ka composition k'a la ten dɔrɔn et on passe mais ka taa sɔrɔ depuis 9e an kan ka se ka nin fɛn ninnu dilan mais comme an ka école ye histoire de ye o de la n ye école kɔrɔ f'i an kan ye parce que tubabukan de delila ka tubabukan de Mali créativité faga école nana ko la de fɛ delila ka fɔ voilà arrêt de travail ka adamadenw ka créativité dayɛlɛ mais an ka école bɛ créativité faga de o de la i b'a ye an ye indépendance ta ka san 5 kɛ Singapour y'a ta Singapour y'a ta ka tila k'a dɔn k'olu bɛ se ka développer u ka kan de la ka walikan wɛrɛw fara o kan ka taa ɲɛ ka tila ka Mali to ka tila k'u ka wari bɔ u ka wari ka girin n'an ta ye u ka wari yɛrɛ bɛ u ka wari kan ka sɔrɔ n kɔ u ka kan fana bɛ yen u ka kan de sɛbɛnlen don u ka wari kan u ka wari kan ka sɔrɔ n kɔ nin ye Turki ta ye u ka wari kan ka sɔrɔ n kun voilà Singapour ka wari filɛ Voilà. A sɛbɛnlen fila kan Singapour o tɛ 5 o y'a wa sɛbɛn a ka anglais la o kɔrɔ ye mun ye n'i bɔra sisan i k'a dɔn $5 nin ye Singapour ka wari de ɲɛ t'a la
bon Mali ka indépendance ka koloni nunu tay donc anglais fana bu baraka anglais ne la anglais kanan de bu fe mandarin au chinois tay malay anglais ani tamil o kanan de bu fe mais au benata ou développer la ka ke jamana flana en jien kono Europe glana Europe jamana flana en jien kono Europe glana Japon ko fe bo o ga war la je nyabala mo ko le ba oui atene mo ko le ba mais ni anga français fa ta la ja dama den ta fanchi voilà do fana yo fa ka commentaire do la ko pourquoi anga war na ko baga mu ma sambe ko est-ce que signification do reta la ko anga na ke baga do la ko est-ce que ati kuma baga mu ma nga ko ko konona ne la ko est-ce que atra ko de ni misali bo a waru be nko wa keme biye rebe an obe Indonésie wa keme biye ne fa ga ila de ko warte jombolo quoi di français fa ya no français fa jegere te ni anga oui jegere ba to ni fa na jegere ni fe jegere nda oui ya jete mine oui jegere no abe fon ma ko poisson chi ni jegere ni ko jegere o te ya bon Indonésie ta la de mo ko de ta ka mo ko de ba ka mo ko de ta ka ya afle u ga mo jamana mara ba ko de ba ka oui atene ya bon anta afle jegere be ya jegere be ya fana oh Singapore mo ko de ba ka mo ko de ba ka ka sɔrɔ k'u ka kungow bila kɔfɛ yan nɔ oui an ta filɛ jɛgɛ bon Turki fana ta bɛ mɔgɔ fɛ k'an kun bɛ k'a fɔ an kun fɛ de quoi oui voilà Turki ta filɛ mɔgɔ Turki ta filɛ nin mɔgɔ de b'a kan yan mɔgɔ de bɛ nin fana kan bon alphabet kelen in de filɛ nin y'a sanfɛ ɲɛ b'a la oui bon ninnu ni Faransi tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn mais u bɛɛ bɛ baara kɛ ni alphabet kelen mais u ti ɲɔgɔn ka kan mɛn Singapour filɛ nin ye Indonésie ta filɛ alphabet kelen de b'a kan ni ye waa joli ye n tɛ 100 000 billet ya 100 000 100 billet de nin a filɛ 100 billet bon fo ni misaliya de tun ka na sisan an bɛ ɲɔgɔn lakunu n'a ye parce que a mɛnna an tun b'a fɔ fo a wari fana i k'a yira mɔgɔ wɛrɛ oui effectivement ɲɛwala baro de bɔra kan n'o tɛ n yɛrɛ tun ɲinatɔ dɔ a kɔ voilà bon ninnu ka wariw nin b'an bolo yan nɔ nin ye papier de n'i ye nin miliyari suɲɛ ka don a nɔ fu de b'i bolo mais i bɛ nin miliyari suɲɛ ka don Sénégali kɛrɛfɛ dɔrɔn i b'a bɛɛ dun yen nɔ i b'a oui donc Faransi mago tɛ anw na a mago bɛ dɔrɔn fɛn min bɛ bila nin da fɛ a mago b'o dɔrɔn de la wa tubabukan de b'a sanfɛ fana 2000 francs 2000 francs des colonies françaises d'Afrique halisa anw de bɛ indépendance ni souveraineté retrouver ko kuma na aw bɛ ka wari min dun ça c'est pour des colonies oui n'o kuma ma fɔ a bɛ dabila cogo di non a tɛ da a kuma bɛ fɔ a bɛ dabila parce que n bɛ to k'o de f'i ye il est temps an k'an bolo birilen bɔ ɲɔgɔn hakili kan quoi ni tɔw m'a ye ni Mali y'a ye anw k'a falen quoi Mauritanie y'a ka langue officielle falen a ma sigi ka Mali kɔnɔ a ma bila kunna ko Mali b'ale kɛrɛfɛ k'ale ni Mali bɛna ɲɔgɔn faamu cogo min na a y'a falen pewu a y'a falen k'a ka français ba fana falen a ma bila kunna k'ale ni Mali bɛna échange kɛ cogo di a ma o m'o si jate donc Mauritanie tun bɛ français ba de français ba de don a y'a falen a tun bɛ CEDEAO la a bɔr'o la mais bi an bɛ taa tunga la yen nɔ fo carte de séjour b'an cɛ oui y'a ye donc anw e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ o la an ka jamana bɛ i n'a fɔ ni mɛnɛmɛnɛninw ye fɛn su sɔrɔ dɔw b'a sama ka taa numan fɛ dɔw b'a sama ka taa kini fɛ taasira t'an na voilà donc avant projet ko la an bɛ se ka nin de ɲɛfɔ a la n'u kɔni m'an ka kanw don n'u m'an ka kanw sɛbɛn zéro don ok o ye janfa ye donc Aziz o faamuyala an lajɛbagaw a fana faamuyali caman sɔrɔ nin na k'a fɔ ko nin fana tun ye laɲini dɔ ye pour que a bɛ ka kuma minnu fɔ walawalali minnu bɛ k'a la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la minnu bɛ ka fɔ fana a tiɲɛ fana dɔnlen don a bɛ ɲɛkɔrɔ an bɛ taa an ka bakuruba filanan na Aziz n'o ye an ka premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga an y'a ye ale ni Union africaine mɔgɔ fana ye ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ koba dɔw fana b'u bolo mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ a ko la mun de bɛ yen n'u bɛna jɛ ka sigiɲɔgɔnma ko la ou bien hakilila jumɛn bɛ premier ministre ni Union africaine bolo don n'a natɔ la ka fɛ e yɛrɛ ka yeta ye jumɛn la en même temps e ye jumɛn de faamuya a ko la n bɛ misali yɔrɔ an ka miirinanw filɛ nin an bɛ misali de di walasa ka miirinanw ka faamu o tɛ yan i mana zéro bila cogo fɛn fɛn na zéro de don a tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ un non se ka kɛ c'est ya donc nkalon mana maa mun cogo cogo nkalon don bon jɔnw fana mana fara ɲɔgɔn kan cogo cogo jɔnw de don Poutine y'o fɔ ko n'aw bɛ diɲɛ kɔnɔ soit aw ye n'aw ye jamakulu ye a ye jamana ye walima a ye jɔn ye Union africaine mɔgɔw kɔni ye ne bɛ u ka nin ko ninnu ye carburant jeni de u bɛ carburant de jeni dɔrɔn ka na photo ta a bɛ i n'a fɔ CEDEAO ka réunion quoi a bɛ taa photo ta dɔrɔn a bɛ taa aw ka jamana kɔnɔ
u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ a misali dɔ ye jumɛn CEDEAO ta la ale ye embargo sigi an kan olu yɛrɛ tilala ka wuli ka taa Russie deli alikama la donc c'est que kɛko t'u la u tɛ se ka foyi falen o de la Mali bɛ se ka ninnu jamana ninnu bɛɛ falen mais Mali ka suma tiɲɛ na an ka suma Union africaine nana choqué les révisions de kun ye o révision o ye jumɛn ye an tɛ se ka taa an ka nin jamana yɔrɔ in na n'an ma demande kɛ olu fɛn ninnu ani bingani minnu kɛra an na duguw cira mɔgɔ dɔw tun bɛ se ka n'an dɛmɛ voilà ka taa sɔrɔ Faransi natɔla mɔgɔ o de la u tun bɛ ka don mɔgɔw kunna ko Faransi binna Mali kan n tun tɛ ka f'i ye ko ne tɛ sɔn a kuma ma n ko Faransi ma bin Mali kan jɔnkunda de y'i jɔ télé la Ala ɲɛnɛ ani adamadenw ɲɛnɛ ka lettre adressé Faransi la ka Faransi wele lettre officielle ka Faransi wele Macron yɛrɛ fana seginna a kan ko n'i y'a ye Faransi bɛ Mali la ko c'est à la demande des autorités maliennes Macron ko ten à la demande force tɛ parce que an b'olu ka taasira de kɛ an ka destination olu de donc n'an corona dɔrɔn an b'olu de wele olu de b'u hali an ka administration sigilen don Faransi ta sigi cogo de la hali Mali armée bɛ kuru ta Faransi ka armée kuru ta cogo de la mais o si la an tɛ se ka k'u ye parce que farafin bɛ tubabuw ladege a tɛ k'a ye olu la i b'a ye an bɛ taa démocratie ta tubabuw fɛ yen ka sɔrɔ ka na troisième mandat ɲini a la ka sɔrɔ an tɛ tubabuw yɛrɛ dɔn ni troisième mandat ko ye alors que fɛ n'u ka mandat banna o y'a balen a banna fo tubabuw yɛrɛ b'a fɔ ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ François Hollande b'a fɔ k'olu t'u présenté mais farafin y'a ye n'ale ko k'a t'a présenté dɔrɔn il dɛsɛra il fallait que taa troisième mandat effectivement ninnu tɛ Afrique développé ninnu tɛ ka nin tanba den kɛ fanga la o tɛ i y'a ye voilà donc Faransi nana Maliens de Faransi wele parce que jɔnkuna tun bɛ Mali de kunna o wagati jɔnkuna de Faransi wele bɛɛ y'a ye donc u tun bɛ fɛ Faransi ka taa an bɛ bɔ ka to ka taa boulevard la mais Faransi gɛntɔ an ka dirigeants ma lecture kɛ ko population tɛ Faransi fɛ o m'o fɔ u ko de Faransi ye baara jɔ n'an ye Faransi bɛ an ka sanfɛlaw kɛ cogo min y'a diya donc u n'u ye baara jɔ n'o tɛ u ma kuma ni population ta ye donc c'est que ɲɛmɔgɔ de bɛ ko in décider voilà Faransi nana waati min na choguel tun bɛ yan an tɛ se ka taa fɔ Union africaine ye cogo di ko an tun tɛ se ka taa ko ni Faransi ma fɛn kɛ n ko an yɛrɛ de ko Faransi kana appui aérien d'an ma ni Faransi y'a ye ale bɛ se k'an dɛmɛ sanfɛ kɛlɛ la n'o ye cogo min ye an kana taa n'ale t'a kalama i bɛ taa sɔrɔ a b'a ka condition sigi kɛ adamadenw de don o de la a y'a kun ko Mali mako tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ka na Mali kɔnɔ koyi ko Mali mako bɛ kɛlɛkɛminɛn de la an ye Faransi wele ko mun de don parce que minɛn de b'u bolo o b'a jira k'an ka jamana marabagaw ma baara de kɛ o fana kuma kɔrɔ dɔ ye san 60 ni joli aw ma se ka minɛn ɲɛnama foyi san fo an bɛ tila tuguni ka taa maa wɛrɛ de wele a fili dɔ ye jumɛn jamana kuturu marabagaw yɛrɛ bɛ kɛ fanga la waati min na tellement que an bɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ hali n'an banana an kan ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso min na an bɛ ɲinɛ k'o jɔ n'an banana u b'an ta ka taa kɔ kan an bɛ taa jamana wari dɔw don yen nɔ u b'an su ta ka na Bamako ka n'an su don an faso kɛra kaburujo de e ma ye ni farafin ye wari sɔrɔ dɔrɔn a bɛ taa kɔ kan dɛ i y'a ye donc an bɛ se cogo di ka Faransi wele ka tila ka na fɔ ko Faransi bɛ ka bin anw kan a sera o gɛnni fana ma an bɛ bɔ hali ni mɔgɔ min ye Faransi fɛngɛ an b'o tigi dɔgɔya ka taa sɔrɔ a dan ye dɔrɔn lettre dɔrɔn a b'u labila a b'i n'a fɔ Mali ko k'a bɛ bɔ G5 Sahel la a ma se an ka G5 Sahel président nɛnu Abdoulaye Maïga y'i sigi a yɛrɛ ka expression dɔ bɛ je répète o ka ɲi kosɛbɛ n bɛ segin a kan k'a fɔ ka segin a kan mais n'a tun bɛ fɔ fa kan na o de tun cɛ ka ɲi kosɛbɛ a b'a fɔ a bɛ segin a kan ka segin a kan walasa i k'a mɛn a ye fɛn décision kalan dɔrɔn an bɔra G5 la pewu a bɛ i n'a fɔ Mali ma deli ka don G5 la mais G5 ɲɛ b'a nɔ la parce que G5 jamana ninnu na bi maramafɛn fana bɛ Mali bolo kosɛbɛ donc i b'a ye maramafɛn o ni ne tun bɛ laban ka to tubabuw ka structure kuntanw kɔnɔ a t'an lase yɔrɔ si bon an bɛ ka tubabuw ka structure juguya dɔn armée de la bon u bɛ k'an ka culture bafouer min kɛ an tɛ ka yen ye o alors k'o fana ka jugu o ka jugu n'a bɛɛ ye n'adamaden acculturé la dɔrɔn c'est fini pour toi o ye taasira de kɔni tununnen mais e m'a ye tellement que ka mɛn walikan kalan na a bɛ lujura se adamaden hakili ma farafin yɛrɛ b'a fɔ k'an tɛ se ka bɔ tubabukan na tubabuw min daima b'u la u tɛna b'i la mais u y'i mara dɔrɔn wagati dɔ kɔnɔ e ko k'e tɛ se k'olu ka taasira bila donc i ɲɛ b'a la u ka culture bɛ an ta dun ka tɛmɛ y'a ye donc o kuma mana fɔ Union africaine ɲɛnɛ Union africaine tɛ se ka foyi falen Union africaine tɛ se ka foyi falen ne de k'i ma bi u tɛ se ka foyi falen diɲɛ kɔnɔ e m'a misali dɔ d'i ma Russie ta la
u sera ka mun k'a la n'a yɛrɛ fɔra ko ka vote kɛ ko ka sanction ta hali u tɛ se k'u yɛrɛ afficher dɔw b'a fɔ de k'olu tɛ voter o fana da ka di dɔw la dɛ dɔw fana b'o fɔ bon diɲɛ kɔnɔ han ka taa kɛlɛ kɛ ka fɛn sɔrɔ n'o yɛrɛ tɛ maa min jeli la a ti ɲɛ quoi f'i k'i ka intérêt de défend mais intérêt défend ko kɛlen don ziiri de anw ka ɲɛmɔgɔw bolo k'a sɔrɔ a tɛ yen e bɛ fɛ ka chômage kɛlɛ i ka jamana kɔnɔ mais i ka jamana yɛrɛ nafolo yɛrɛ dɔrɔn jamana wɛrɛ de b'o dilan intérêt défend ko jumɛn b'o la tiɲɛ yɛrɛ la kelen e bɛ fɛ ka chômage kɛlɛ i fɛ yen faso jamana marabagaw yɛrɛ bɛ bazin ba min ni tenue minnu don ani jiniw parce que n'i y'an ka fini dɔ ta la bazin ni jini de ka d'an ye kosɛbɛ olu bazɛnw bɛ dilan kɔ kan Allemagne ka na n'a yɛrɛ dɔw nana yɛrɛ a b'an ka galadolaw yɛrɛ ka sanga bi faso tɛ foyi ta ka ɲɛsin a ma e bɛ fɛ k'i ka jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya ban ni min bɛ se marifa dilan na e b'o minɛ ka t'o datugu u t'an ka marifa dilanw minɛ k'u datugu ko c'est illégal olu bɛ taa marifa min san yen o Ala de ye olu ta kɛ légal ye mun yɛrɛ de y'a légaliser munna an t'an ta légaliser n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu an bɛ ɲɔgɔn faamu voilà donc i b'a ye farafin ni tubabu bɛ i n'a fɔ an tɛ diɲɛ kelen kɔnɔ bon ninnu ko ninnu munumunu ninnu a bɛ Afrique de ka caya et puis Afrique francophone ni anglophone n'o tɛ tɔ ninnu Tanzanie ninnu ni Rwanda ninnu Centrafrique yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye Centrafrique ka jugu n'a bɛɛ ye olu yɛrɛ tasira de to la olu t'a dɔn olu bɛna partenaire min ta o de la an tɛ sɔn an da don olu ka kow la quoi Centrafrique de b'i disi gosi la bi ko Rwanda bɛna taa ale dɛmɛ kɛlɛ la quoi Français aw bɛɛ Français est colonisé Belgique ye dɔ in colonisé parce que Belgique de ye Rwanda colonisé o Rwanda k'i yɛrɛ sɔrɔ ka France gɛn k'e to yen o faamu cogo di a ka gɛlɛn mais ni africain ka ko ta ka lajɛ mais u bɛ t'u sigi u bɛ débat kɛ a banna ala Burkina ciden dɔ nana Mali la ani Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye ani Choguel ye ɲɔgɔn ye mais n ko y'a kuma kɛ tubabukan de la aw jamana fila yɛrɛ kungo aw b'o kɛ tubabukan na mun na bon bɛɛ la u fila de b'a la ko ka France fana gɛn u fila de fana b'a la ko ka France gɛn quoi mais tuma dɔ la i b'a lajɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ hali tubabu denmisɛnninw tɛ sɔn ko minnu ma quoi farafinna mɔgɔ kalannibaw de b'olu kɛ quoi a jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen tellement que u mɛnna fanga la u tɛ se ka ko ɲɛnabɔ a dɔw yɛrɛ tagamatɔ la quoi mɔgɔw bɛ kɛ i n'a fɔ k'u poussé de ka taa mais u bɛɛ n'a ta u bɛ fanga la o baden bɛ farafinna cɛmancɛ bolo ko ninnu u ka jugulanta ninnu ye o anw ka présidents bɛ se ka tagama o Assimi bɛ se ka tagama hali Assimi bɛ se ka acrobatie kɛ o Paul Biya tɛ se ka foyi kɛ c'est vrai Gabon président kɔni tɛ Burkina président ale bɛ se ka acrobatie ni fɛnw kɛ fɛnkɛ b'olu la halisa o tɛ tɔ ninnu kɔni Mali fana i b'a dɔn Mali yɛrɛ bɛ ɲini ka fisa n'a kungo kɔnɔ jamana ninnu olu ti caman ni kuma yɛrɛ diyara n ye i b'a fɔ k'u tɛ foyi kalama u bɛ dɔrɔn ni tubabu ko k'u ka taa gulɔ min u bɛ taa gulɔ min ni tubabu ko k'u ka min kɛ u b'o kɛ point barre an de bɛ to ka muruti dɔɔni n'an ta ye fanfila ko ye quoi n b'a la n t'a la donc ko n'an ko k'an bɛ kɛ anti français an k'o sira ta an b'o hɛrɛ fana sɔrɔ min ninnu fana ye pro français olu fana b'o ta hɛrɛ sɔrɔ dɛ TGV ɲɛnamaw bɛ Côte d'Ivoire ka tɛmɛ Mali fɛnkɛ ɲɛnamaw bɛ Côte d'Ivoire ka tɛmɛ Mali kan dɛ car ɲɛnamaw a yɛrɛ terrain ɲɛnamaba dɔ bɛ Sénégal sisan o fana b'olu bolo ka tɛmɛ an taw kan Faransiw ka yɔrɔw jɔcogo ka ɲi n'an taw ye mais n'i y'a ta k'a lajɛ jamana minnu kɛr'u yɛrɛ ye olu fana y'u ka yɔrɔw jɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ olu jamana ninnu fana ta kan i n'a fɔ misala n'i ye Maroc lajɛ n'i ye Chine lajɛ n'i ye Inde lajɛ donc an ka taa o sira ninnu kan donc ça veut dire que i bɛ se k'i bolo bɔ France bolo ka kɛ jamana ye mais k'i bolo to France bolo ka kɛ jamana ye n'Algérie kun y'i to France bolo a kun tɛ kɛ puissance militaire ye fo ka dugukolo meleke mais bi Afrique de l'Ouest bɛɛ dɔ ka tigɛ k'a tɛ tugu Algérie b'a bɔ carte sanfɛ an bɛ don min na i ko bi fɛnw bɛ fɛn na hali Algérie bɛ se ka France bɔ carte sanfɛ n'olu ye bi in na olu misisiw bɛ Algérie bolo Russie sababu la an fana t'an tilen ni bɛɛ b'i ba bugɔ wagati min na i fana k'i ta bugɔ wagati n'o tɛ ni ba bugɔ banna i bɛ kɛ dangaden ye donc adamadenw b'u profiter diɲɛ situation de fɛ ka yɛlɛma a misali dɔ filɛ Russie Brésil Iran Inde ani Afrique du Sud k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wari dɔ sigi n'o ye BRICS ye mais ni Mali tun y'i profiter o fɛ k'i sen don o ko in na donc a tun t'a sen bɔ a franc CFA ko la
mais ni Mali siranna k'a yɛrɛ affiché a bɛ n'a fɔ ni Poutine kun siranna k'a yɛrɛ affiché ni kɛlɛ in ye sisan ma sɔrɔ OTAN ye mɔgɔ dɔ effectivement c'est vrai OTAN bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ o tɛ se Ala fana tɛ n'o labila OTAN ye parce que OTAN mɔgɔ ninnu ye satanisiw de ye o bɛ balo joli dɔrɔn de la bon an ka mɔgɔ fanba fana y'u ka kalan kɛ donc an ka mɔgɔw fana bɛ balo joli dɔrɔn de la o la ni élection sera u bɛ gɔnbɛlɛ faga daminɛ tɔnw de bɛ yen nɔ a kuma de tɛ wɔyɔ quoi n'o tɛ tɔnw de bɛ yen u donnen don a la de jamana marabagabaw yɛrɛ b'a la bon autant mɔgɔ baden de b'a la yɛrɛ ni Elisabeth tun bɛ tɔn in na yɛrɛ de Angleterre yɛrɛ ni hali baarako ninnu b'a la a tɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ o star baw bɛ o tɔn bateau min kɛ n ko caman bɛ Baphomet de bateau o la i bɛ star caman ye hali balontannaw n'u b'u photo bɔ i b'a ye bakɔlɔnin dɔ bɛ k'u kɛrɛfɛ munna donc fana y'u ka jateminɛ dɔ ye Baphomet ye bakɔlɔnin de ye o mais adamaden sin de b'a la geren b'a la staru caman b'o de bateau i y'a ye fɛ komi bi babu t'o kɔnɔ voilà bon olu mɔgɔw ka miirina olu bi balo dɔrɔn a jamana marabagaw jeli ka bɔn dɔrɔn olu ka fɛnw ka marché dɔrɔn criminels ka balo ɲɔgɔn jeli la dɔrɔn donc Mali bɛ se k'i profiter situation de fɛ sisan ka kɛ jamana ye hali wari imprimer la Russie bɛ se k'an dɛmɛ n ko Russie yɛrɛ de b'a ka wari imprimer Russie bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka wari dilan fɔlɔ yan'an yɛrɛ ka usine sɔrɔ o bɛɛ bɛ se ka kɛ an k'an sen bɔ Faransi sen na n ko Indonésie y'o de kɛ fɛn de tun b'a ka wari dilan jamana ni min filɛ nin ye fo diɲɛ bɛɛ laban na ye ten Australie donc a yɛrɛ nana ka wari dilan yɔrɔ dayɛlɛ sisan a ye Australie ta to yen mais bibi na carte de bɛ Indonésie n'a carte b'i bolo i tɛ wari sara terrain kɔnɔ i tɛ wari sara bus la i tɛ wari sara parking na i tɛ wari sara restaurant na parc zoologique ninnu na i tɛ wari sara yen nɔ fana donc jamana yɛrɛ y'o dilan carte de bɛ yen nɔ n'i y'a carte ta dɔrɔn i bɛ taa n'i y'a don dɔrɔn ni wari b'a kɔnɔ o y'a bannen a bɛ mɛn i tɛ olu ye ka wari falen mɛ u ka wariw jɛlen don u ka wariw nɔgɔlen tɛ mais anw t'aw la n'i ye chinois ka billet i bɛ taa sɔrɔ a tila bɛɛ ye billet kura parce que carte minnu bɛ yen nɔ o bɛ wariw jɔyɔrɔ ta ka sɔrɔ n ko bolo de bɛ wari ninnu nugu i bɛ warimisɛnw nugulen bolo de b'a kɛ donc mais n'i y'olu ko ta k'a lajɛ ka farafinw lajɛ ɲaniba goro la i b'a ye anw tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi voilà donc Union africaine ta ne yɛrɛ tɛ n sɔn ne yɛrɛ sigi o kan parce que ne b'a dɔn olu tɛ se ka ko ɲɛnabɔ n'u tun bɛ se ka ko ɲɛnabɔ u tun bɛ Mali appuyer ka plainte in continuer Faransi jugu à la Nations Unies na mais Union européenne bɛɛ fara la Faransi kan ni tubabuw bɛ fɛ ka taa jamana min tulu bɔ o bɛ fara ɲɔgɔn kan hali ni bɛn t'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Faransi ni Allemagne tɛ jɛgɛ ɲɔgɔn tɛgɛ o mais o Faransi kelenw ni Allemagne ka contingent tun bɛ Mali nord la n'o tɛ Allemagne ti Faransi yɛrɛ jate jamana ye mais n'a ɲɛsinna Europe ka intérêt ma o bɛ ɲɔgɔn ye Amérique ni Faransi tɛ hali continent kelen mais n'a ɲɛsin ka Russie kɛlɛ o bɛ ɲɔgɔn ye mais u ti continent kelen yɛrɛ mais africain minnu bɛ continent kelen Mali ko k'ale bɛ plainte don dɔw ko non olu yɛrɛ kun nana intervention na ko Mali kana don bon mɔgɔ b'i jigi da olu kan ne yɛrɛ t'a dɔn Choguel ninnu bɛ ninnu yɛrɛ reçoit kun min na a tɛ continuer ka baara fɛ a ka ninnu to yen parce que ninnu b'u feere aw sen na u tɛna taa aw tɛ taa Buguni examen u ti passer aw fana ti passer toujours k'aw minɛ dɔrɔn k'aw di tubabuw ma toujours k'aw minɛ dɔrɔn k'aw di tubabuw ma mais n'an fana ma tubabuw ka taasira bila an fana b'an si kɛ nin critique lankolon ninnu na foyi ti falen o falenni o da bɛ bɔ an yɛrɛ de la donc k'an ka constitution an k'a falen farafinw ka sɔn u yɛrɛ ye ka sɔn u yɛrɛ la voilà o de tun bɛ ka ɲɛfɔ ye ok o faamuyara Aziz donc k'a yira dɛmɛsigi jabaranin filɛbaga bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin ye kun ye pour que anw bɛ se ka ninnu kɛ wagati dɔ la i n'a fɔ a caman y'an dɔn cogoya min na dɛmɛsigi ka walanbolo la an ka to ka kalanw kɛ an ka kanw na faamuyali bɛ se ka sɔrɔ la cogoya min na pour que ɲɛfɔliw fana bɛ se ka faamuya denmisɛnninw minnu bɛ ekɔli la olu fana bɛ se k'a dɔn mais kuma bɛɛ lajɛlen na an m'u sigi plateau sanfɛ an m'olu fɔ an nana kalan fana don a la an yɛrɛ b'a ye kuma caman an bɛ tableau ta kalan bɛ k'a la cogoya min na parce que o tun bɛ mɔgɔ caman kamana gan o bɛ kɛ mais ni kunnafoni fana na wagati dɔ jamana kɔnɔ an ka sigi an k'olu fana ɲɛfɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw fana bɛ se ka o faamuya cogoya min na Aziz komi bi baro sera a kun a cɛyɔrɔ la donc en même temps ni hakilina dɔ b'i bolo bien laɲini dɔ fana b'i bolo sɔnni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ parce que dɔgɔkun na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka mɔgɔ kunnafoni ka tila ka walanbolo fana sigi ka di an lajɛbagaw ma voilà bon mɔgɔ minnu b'a bila commentaire la ko anw kan ka taa nord la ko ka taa lajɛ ko bamanankan ko bɛ cogo min na k'an k'u ma ko baara kɛlen don ka sɔrɔ hali ne m'o kɛ jagɛlɛya mɔgɔw feza ninnu ni malagɛ ninnu bɛ taa concert kɛ Mali kɔrɔn fɛ u bɛ taa kɛ kɔrɔnfɛ mɔgɔw ka kan de la donc munna kɔrɔnfɛ mɔgɔw y'a kanu k'u wele c'est que u b'u ka kan mɛn tɛ Choguel taara Ɲoro a kumana bamanankan de la donc c'est que bamanankan mɛnbagaw ka ca de o tɛ voilà donc ko a ma se ne yɛrɛ ka wuli ka t'o ko la yen bilen donc ko kɛlen don ka ban
ko côté dugu sɔrɔ duguden kɔ 92 constitution de y'an bila nin na ni constitution min fana bɛ ka dilan nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la wa maliyɛnw de fana bɛ k'a dilan o de la an b'aw fo kosɛbɛ réseaux sociaux ko in tile a ɲɛna kosɛbɛ parce que a bɛ kunnafoni teliya effectivement o tɛ bon ko ninnu ni constitution in n'a votera n'a bɔra an bɛ n'a ye bon n'a sɔrɔ an ka kanko t'a kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn de ka laɲini ye jamana kurako ye a si kana voter a ye a si kana voter kanko constitution kura ye n'an ka kanw kɔni tɛ officialiser kana voter a ye parce que ni votera ye français de bɛna kɛ officiel ye donc n'i t'a mɛn i ye kunfin ye ni minnu b'a mɛn olu b'aw mara donc an denw bɛ kɛ vauriyɛnw ye u bɛ gɛn ka bɔ école la an bɛ to français nɔfɛ ten donc nafa t'a la a bɛ kɛ i n'a fɔ foyi ma falen ko denmisɛnninw ka complexe dabila n'u yɛrɛ ye an y'a ye jeunes minnu bɛ u ka hakilinaw bila TikTok ni Facebook kan an ka kanw na olu lajɛbaga n'olu kanubagaw ka ca star ka ca olu la fana ka tɛmɛ minnu b'a bila tubabukan na bon k'an b'a ye fana k'an ka militaires minnu ni tubabu bɛ ɲɔgɔn na nin waati o militaire kelenw bɛ taa ka taa an ka kɛlɛkɛyɔrɔ la kɔrɔn fɛ ka tila ka taa k'u exprimer tubabukan na ka taa sɔrɔ u ti ka foyi gɛlɛman fɔ ne nana bɔ kɛlɛcɛw la ka na bɔ a ɲɛmɔgɔ kura la ka jamana ɲɛmɔgɔ ka foli d'u ma n b'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la ani an ɲɛ b'a la an ka minɛn kura minnu nana u b'u k'u minɛ ka ɲɛ u b'u k'u labaara ka ɲɛ kuma bannen filɛ mɛ ko fo olu k'o kɛ tubabukan na donc hali an faw yɛrɛ complexé don. Nos pères sont complexés, ainsi que nos mères. Donc, denmisɛnninw k'u sen bɔ o complexe ninnu kɔnɔ. An ka walikan ɲini k'a dɔn tiɲɛ don, mais an k'an ka kan bila sanfɛ. O kɔrɔ ye an k'an yɛrɛ valoriser an fɛ yen. Faso danfini don ka taa kɛ tubabukan fɔ ye solution tɛ. N'a ye faso ka fini don, a ye faso kan fɔ. Donc ko diinɛmɔgɔw k'an mako b'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la seko ni dɔnko tigilamɔgɔ a mɔgɔkɔrɔba ninnu k'an mako b'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la ko président b'u lamɛn ko président ka décision dɔ ta a yɛrɛ ye a jɔda ye min ye kanko la k'o yira parce que jamana ko fana man ka kɛ dɔrɔn ni jamana kɔnɔdenw ye fiɲɛ ci ka taa fan fɛ an b'a kɛ ten non fo décision ka kɛ i yɛrɛ la i yɛrɛ ka na ni fɛɛrɛ dɔ ye. Voilà. Donc, on peut bella l'info. Ok, merci beaucoup. Donc, il y a là qu'on dit que Mamolo Bi, Kadi, on a déjà bella jelema, Malikono, Ani Malikora, Amu de Civil, ma bella jelena, Anya for Alsa, Ame Baroque, Kadi, Auma Pugi, Absara, Nimisi Wasa, Churamanato, Osciola, Okumkono, Angabolo, Sorobi, enough for Facebook and YouTube, Nia Tabi, Demesivi, even Bella Jelensoro, Kafa, Anyana, Alakambe, Jen, what you were Demesiviga, Walamblo Sanfe, and Aziska, Barudan Nuna.